ɲini Allahu Ta'ala fɛ ka bɔ shaitan Iblisa laɲini tɔɔrɔ ma. Suratu Sod tabi'un. Kan sindi ni Allahu Ta'ala tɔgɔ barikama ye. Ala min ye ko daminɛ ni o Ala kelen de b'a laban. Le 12 troisième mois. An bɛ suratu Sod nɔfɛ tugu la hali bi. Naam. Am lahum Yali a bɛ kafiriw bolo wa? mulku samawati Ala ka kabakolo fangatigiya la wal ardi ani dugumakolo wa ma bainahuma ani fɛn b'olu ni ɲɔgɔn cɛ falyartaku u ka yɛlɛnsa kɛ fil asbabi ni dondaw ye walima sababu ye jundun jundunma ni ye jamakulu lafulen ye hunalika o yɔrɔ in kɔnɔna mazumun ka kuma jugu t'u daw binnen bɛ minal ahzabi n'al ahzabi kabini hizibu tɛmɛ jamakulu tɛmɛnenw na naam am lahum mulku samawati wal ardi u ko ala kira cilen sallallahu ta'ala alaihi wasallam n'a ye kiraya lase kafiriw ko wahayu bɛ se ka jigin e kunfin ka anw cɛla cogo di o ma bɛn o ma ala ko ale bɛ maa kɛrɛnkɛrɛn n'a ka hinɛ de ye ni maa min y'a ja nka n'o ma ja maa min ye am lahum mulku samawati wal ardi dugumakolo fanga a n'a setigiya wa ma bainahuma ani fɛn bɛɛ dugukolo ni kabakolo cɛ o tuma na o fanga de b'u bolo wa ne bɛ hɛrɛ kɛ maa min ye n'u b'a fɔ k'o ma mana ni ala ye hɛrɛ kɛ maa min ye i n'a ka kan ala ka ko ye min mana ja a b'o de kɛ fu'alun lima yurid ala ko mɔgɔ bɛ yen ala y'o kɛ banabaatɔ ye ko ni bana kun tɛ ko sitani kun bɛ s'u la ko mɔgɔ bɛ yen a y'o kɛ fanda tɛgɛjɛ ye ko ni fandanya kun tɛ sitani kun bɛ s'u la a ye wari di dɔ ma ni wari in kun tɛ a tigi kun bɛ bi sitani bolo o tuma na ala de bɛ fɛn kɛ min ka d'a ye o tuma na n ye muhamadu ye n y'a kɛ n ka kira ye n'o ma bɛn aw ma ni kabakolo fanga de b'aw bolo ubiyɛn dugukolo walima min b'u ni ɲɔgɔn cɛ falyartaku fil asbabi o tuma na u ka yɛlɛ ni sababu ye sa ka se ne yɛrɛ ala ma yan k'a fɔ mun na n y'a kɛ o tuma na al asbab nin yɔrɔ ninnu an y'o kɔrɔ fɔ a ye u ko ka sababu ɲini i bɛ yɛlɛ yɛlɛ min kan walima al asbab kabakolo dondaw i ka don fɛ tarima faamu de junduma hunalika ko jamakulu lafulen de don kabini u ye kira sɔsɔ daminɛ hunalika ay li takzibihim laka u ye alakira sɔsɔli min kɛ k'a fɔ kira tɛ ko kabini o yɔrɔ la jamakulu de don mahazumun jamakulu min se kɛr'u la kaban maa o maa ye ala kɛlɛ se kɛr'i la kaban parce que i bɛ laban ale de bolo i bɛ tila ka nimisa i bɛ tila ka nimisa siga fosi t'a la i bɛ tila ka nimisa na minal ahzabi kabini jamakulu la musa taw tɛmɛna u nimisara isa taw tɛmɛna u nimisara ayiru kelen bɛ ka gurupuni minnu jɛrɛ a bɛɛ bɛ nimisa ko ka kira kɛlɛ u tɛ se o de la n b'a fɔ ye siɲɛ caman tiɲɛ minɛ dɔrɔn i k'i sɛmɛ ala la mɛ diyagoya ye kuma ye i na neni fɛn bɛɛ na di mɛ o dara kiraw kan e ye jɔnni n b'o de fɔ n ka karamɔgɔ ye fo a k'o de faamu tiɲɛ fɔ i sɛmɛ ala la kana sira foyi ɲɛ wa foyi yɛrɛ tɛ se ka foyi kɛ ni masa ka diɲɛ tɛ a b'a janto nin de la kiraw nenina nabiɲumanw dɔw fagara a yɛrɛ b'a bɛɛ histoire dɔn aw ma faga berema ci aw kun fo neni dama ala y'aw dɛmɛ dɛ o tuma na tiɲɛ t'i bila ko mɔgɔw bɛ neni tiɲɛ t'i bila ko jugu bɛɛ na ni jugu b'i la ala bɛ se a bɛɛ la o tuma na i sɛmɛ ala la dɔrɔn tawakkal ala Allah i k'i ka baaraw kɛ kɛzabat muhamadu nkalontigiya in ma fɔli la o nkalontigiyali kɛra ka kɔn makan kafiriw ɲɛ n'u ka mɔgɔw ko n'u tɛ tiɲɛ fɔla ye
dangaw juguyara وفرعون wa firawuna ye ko bɛɛ da musa kan ذو الأوتاد zulawutadi min ye benbe kalatigi ye نعم وثمود samudakaw fana samudu tɔɔrɔ la وقوم لوط wa luti ka mɔgɔw fana tɔɔrɔ la dɛ luti yɛrɛ tɔɔrɔ la وأصحاب الأيكة ani jiritu mɔgɔw n'o ye أولئك suwayibu ka mɔgɔw ye أولئك a ko nin ulaika la ahazabu a ko o de ye jamakulu kofɔlen ye نعم إن كل wa i k'a dɔn a kelen o kelen إلا كذب الرسل ninnu bɛɛ y'u ka kiraw sɔsɔ فحق عقابي ni ala ka ɲangata jiginn'u kan نعم كذبت قبلهم قوم نوح a ko kiraw nkalontigiyara ka kɔn e muhamadu ɲɛ o kawmu nuhi o don wa nuhu ka mɔgɔw ko nuhu tɛ kira ye o ye tɔɔrɔ bɛɛ da kan y'a dɔn a b'o kisɛw dɔn wa adakaw fana kɛra ten وفرعون firawuna ni musa kɛra ten ذو الأوتاد zula aw ta di firawuna min ye pembe kalatigi ye pembe kala kɔrɔ de ye n'a ko a bɛ ni mɔgɔ min kɛra silamɛ ye ka tugu nabilayi musa la firawuna tun b'i minɛ a bɛ juru don i sen kelen la ka bɔrɔ don o la k'o genge ka tila k'a don sen kelen la k'a fara ka bɔ ɲɔgɔn na ka bɔrɔ don a la k'a genge k'i bolo kɛ ten o tuma i tɛ se ka foyi k'i yɛrɛ sɔrɔ k'i ɲangatali daminɛ o tuma na zula aw t'a di bɔlɔtigi n ko pembe kala bɔlɔtigi وثمود samudakaw fana ye u ka kira tɔɔrɔ o cogo in kelen la وقوم لوط wa lutu ka mɔgɔw ye ko da luti yɛrɛ kan وأصحاب الأيكة wa ashabul aikati an b'a fɔ o don ko ziminintu mɔgɔw parce que ziminintu o de ye yiri ye n'a donna ɲɔgɔn na a bɛ jɔ k'u kamaw kɛ kelen ye yiri dɔ bɛ yen n'i m'u bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ dɔrɔn u tɛ fanga sɔrɔ mais zimini kɔni hali n'i y'a kuru fila turu yɔrɔ kelen u bɛ wuli ni ɲɔgɔn ye k'u jɔ o tuma na an b'a fɔ ko ziminitu mɔgɔw mais ayikatu yɛrɛ kɔrɔ ye arabukan na el ayikatu c'est à dire jiri tu tile tɛ min pɔrɔnjɔn wala jiri falen ka fɔ ka yɔrɔ datugu o tu o de bɛ wele el ayika o tuma na yan anw ka ni bi tɛ ka kɔrɔ an kun tɛ Côte d'Ivoire wele ko Côte d'Ivoire an b'a fɔ ko tukɔnɔmɔgɔw parce que tu ka ca ye kojugu yiri ka ca ye dari ma faamu de tuma na ayikatu de kɔrɔ ye yiri min donna ɲɔgɔn na fo ka suma don o tuma na ko wa ashabul ayikatu o ye Suwayibu ka mɔgɔw ye quoi Suwayibu ka mɔgɔw olu bi ten de أولئك الأحزاب ulaika al-ahzabu ako hizibu ko min fɔri ye sisan an ka kuma yɛrɛ daminɛ na n'a fɔra mahazumun min al-ahzabi o kelen de ye nin ko ulaika al-ahzabu o de ye jamakulu ye jamakulu minnu halakira wa kira yɛrɛ taw bɛ halaki fana wa fo ka diɲɛ wuli tiɲɛ jugu bɛɛ bɛ halaki maa o maa y'i jɔ tiɲɛ ye ala b'i malo kalan t'o la fanga t'o la se t'o la n'i jɔ tiɲɛ ye ala b'i halaki naam إن كل إلا كذب الرسل in kullun ni jamakulu fɛn o fɛn fɔri ye ahazabu la sisan illa kazzaba rusula u bɛɛ ye kiraw nkalontigiya فحق عقابي fa haqqa iqabi ne ka ɲangata o latigɛr'u kan dɛ u latigɛr'u kan y'u halaki naam وما ينظر هؤلاء e yɛrɛ ka muhamadu ka mɔgɔw tigɛ ka foyi kɔnɔ إلا صيحة fo pɛrɛnko kelen wahidatan min ye kuleko kelen dama ye ما لها من فواق o kɔni mana kɛ kisi t'o la dɛ naam وقالوا وقالوا uko ربنا ya mai عجل لنا ateliya anw ye sa qitana an yɔrɔ la an ka baaraw la قبل يوم الحساب anw tɛ lahara yɛrɛ kɔnɔ an ta in teliya نعم u ka mun kɛ alakira la sallallahu alaihi wasallam u ko de
وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة وما ينظر هؤلاء على الجوع كراو الجوع كوتك كفوي ما كنو إلا صيحة واحدة فو بروفيكو كلي بروفيكو كلي وكره كولي كوجو لاهرا كنا وكمان كو مغوبة وكلي ندلا ما لها من فواكن وكو سكلي كوتي وعبكه foyi tɛ se k'a bali o ye kelen ye walima n'a kɛra maa tɛ segin ka na diɲɛ na yan bilen ko i bɛna ɲuman kɛ kun ka tuubi la ma lahu min fawakin o tuma na walima fuwakin min fawakin walima fuwakin a fila bɛɛ bi fatihil fa'i wa dɔmiha a fila bɛɛ kɛra a ye quoi n'i y'a mɛn min da don min na min fuwakin a ta ye tiɲɛ ye min fawakin a ta ye tiɲɛ ye ko segili t'a la segili kɔni tɛ yen tuguni na وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب a fɔra min kɛ ko lahara bɛɛ nin yɔrɔ bɛ d'i ma bɛɛ ka kitabu bɛ ta ka da i tɛgɛ i ka ni ɲangata min ye k'o bɛ da i kan o tuma na ko kira masa rabbana ajil lana qitana ala ni tiɲɛ ye nin ye anw da teliya kana sumaya dɛ n'i bɛ yen anw da ɲɛnabɔ sisan o kɔrɔ ye an halaki an k'a ye kabila yawmil hisabi anw tɛ lahara kɔnɔ dɛ ka kɔn lahara ɲɛ anw ta k'an tɛgɛ yan ala dun y'a k'u tɛgɛ dɛ alikaba bɛ bolo jumɛn kan bi silamɛw ka bolo tɛ mɛ o don boli 300 ni kɔ de b'a kɔnɔ o tuma na ala y'a teliya a minɛnnu na u bɛɛ ɲɛ walen ɲɛna isbir Muhammadu sabali على ما يقولون kafiru bɛ ka min da i ka sabali واذكر عبدنا a kuma fɔlɔ la o i hakili jigin an ka jɔn dɔ la داود min tɔgɔ ye dawuda ذا الأيدي zelayidi dawuda min kun ye fangaba tigi ye إنه dawuda min fɔri ye nin أواب wabun dawuda sɛbɛkɔrɔ segira ni ala ma ni jurumu yafa ɲini ye إنا ni suwan layi fɔ inna i k'a dɔn ni ala سخرنا الجبال ni ala yɛrɛ de ye kulu karaba معه ka tugu nin kira in kɔ n'o ye dawuda ye يسبحنا u bɛɛ bɛ suwan layi fɔ kɛ بالعشي ilasi safo seli waati والإشراق ani fajiri seli waati n'o ye dugu jɛda ye والطير n ye kɔnɔw tugu a kɔ محشورة olu bɛɛ bɛ cara nɔfɛ كل nin kelen o kelen له olu bɛ dawudu nɔfɛ awwabun u bɛɛ bɛ ala subhanahu wa ta'ala fɔ وشددنا ملكه shaddadna ni ala ye gɛlɛyali kɛ ملكه dawudu ka fanga na وآتيناه ni ala taala ye dawuda sɔn الحكمة kodɔn yɛrɛ la n'o ye nabi ɲumanya ye وفصل الخطاب ani kuma ko ɲuman نعم ani kuma ko ɲuman n'a kuma nin fɛ i b'a fɔ k'i y'a faamu na اصبر على ما يقولون Muhammadu sabali min bɛ ka da i kan ni ala b'a kalama o bɛ aya wɛrɛw la an b'a dɔn ko min bɛ ka fɔ k'a b'i tɔɔrɔ a b'i dusukun tɔɔrɔ min bɛ ka fɔ mɛ ni ala tulo b'a la o fasibiri ala ma yaquluna mɛ sabali u bɛ ka nɛni min kuma jugu minnu fɔ ye Muhammadu ma sabali wazukuru abdana dawuda i miiri n ka jɔn dɔ la min tɛmɛn'i ye n y'o fana kɛ nabi ɲuman ye tan zala ayidi o don wa min tɔgɔ ye ko dawudu min ye fanga tigi ye ala tun ye fanga ba di dawudu ma o fanga in o ye alabato fanga ye sun fanga ko n'a ye bibila a bɛ sini sun wa a bɛ si ka seli a bɛ si ka seli sun na fo ka taa sa n'a ye bibila a bɛ sini sun n'a ye bibila a bɛ sini sun إنه أواب i k'a dɔn dawudu sɛbɛkɔrɔ segira ni ala ma dɛ suwanlayi fɔlɔ kun do k'a caya إنا سخرنا الجبال معه ni ala ye kulu karaba dawuda ye a ka ɲumanya kama n ye kulu ka non ala bi ko dɔ kɛ a ka nabi ɲumanw ye o ye wahabiya de ye n b'a bɔ n yɛrɛ la k'a d'i ma
mais jɔn ka baara bi fɛn dɔw si yɛrɛ ma i ni ala cɛ wuruti t'o kɛ fiyewu wa ala tɔgɔ ko t'o kɛ o fanga t'i la o ye jumɛn n ye Abu Hanifata ta fɔ aw ɲɛna Abu Hanifata ye san 7 kɛ a ti saga sogo dun ko a fɔra dɔrɔn ko saga dɔ suyɛnna u ka dugu la saga suyɛnna an ka dugu la ne kana na sogo dɔ don o ka kɛ wali saga suyɛnnen sogo ye ko a ye ɲininkali de kɛ ko bagan saga ninnu n'a ɲɔgɔnna bi san joli balo ko hukɛmaw ko a ma saga dɔnnaw ko a ma ko a ka ca la saga caman bɛ yen u bi san 6 san 7 saga ko a si man ka tɛmɛ o kan o kɛra min kɛ Abu Hanifata ye san 7 dafalen kɛ a ti saga sogo dun mun ka sɔn a kana na bɛn ni saga suyɛnnen sogo ye alors mais mun kɛra Shafi'i ko ale kamana gɔn o gɔn diɲɛlatigɛ la Imam Shafi'i ale kamana gɔn o gɔn diɲɛlatigɛ la a bɛ taa Abu Hanifata kaburu la ko a bɛ taa arakan 2 seli Abu Hanifata kaburu la ko k'a ka mago jira ala la ko wallahi a ti tɛmɛ foyi ka ala b'o ko de la alajɛ Shafi'i fana kun ye alamɔgɔba de ye Imam Shafi'i alamɔgɔba de kun don n y'a fɔ aw ɲɛna walimuso filɛli dɔrɔn n ko a langolo kun don langolo kɔrɔ t'a jurangolo kun don ye parce que a fɔra ko a y'a ye balikɔn de la sangazo koko la e y'a dɔn i jurangolo tɛ n'i jɔ ye quoi a ye walimuso ɲɛda de ye a ɲɛda yɛlɛlen a y'o de filɛ fo k'a dɔn muso dɔ cɛ don a y'o min kɛ dɔrɔn ala ye so wuli hifisi bila a la n'a ko a bɛ fɛn durusi cogo o cogo a ti don bon an ni ninnu ye kelen ye an ni ninnu ye kelen o tuma na a lajɛ Abu Hanifata kaburu n'i sera yen k'i hami jira ala la a bɛ sɔn munna ko a ye ko to ala ye Abu Hanifa Shafi'i non Shafi'i kɔni a fana bɛ ziyara n'i taara yen i bɛ taa Shafi'i kaburu la k'a ziyara don o don mɔgɔw bɛ yen ale kaburu o Badawi kaburu o Sheikh Abdul Qadir kaburu o nin si tɛ to yen parce que u ye fɛn dɔ kɛ ala ye a b'a janto nin de la quoi kama bɛ dilan mɔgɔ ni ala de cɛ o kama de bɛ bɔ e la ka maa wɛrɛ nafa a faamuna o tuma na ala ko n ye kulu karaba ye n ye kulu karaba Dawudu ye mais yanni kira kelen tɛ Dawudu ye o kira caman bɛ yen o mais munna kulu karabara Dawudu ye ala ka sɔn de don mais ala ko innahu awwab a ka fɛn bɛɛ la a bɛ segin ni ala ma a bɛ segin ni ala ma a ka fɛn bɛɛ la a bɛ yafa ɲini kɛ a ka fɛn bɛɛ la a b'a lajɛ ala bɛ sɔn nin ma ala tɛ sɔn nin ma innahu awwab a ka fɛn bɛɛ seginnen bɛ ala de ma a bɛ sɔn a layifɔ kɛ a ka ca ala ko o la n ye kulu karaba ye yusabbihina u bɛɛ bɛ sɔn a layifɔ kɛ ka fara a kan bil ashi safo seli waati wal ishraki ani fajiri seli waati n'o ye dugujɛ ye wa tayra n ye kɔnɔw fana karaba ye olu bɛɛ bi jɛza nɔfɛ u jamakulu bɛɛ bi tugu a nɔfɛ nin kelen o kelen kulu ni fɛn ni kɔnɔw nin bɛɛ bi a nɔfɛ de u bɛɛ tugulen b'a kɔ n'a ko min o tuma na olu bɛɛ ɲɛsinnen bɛ ala ma u bɛɛ bɛ ala sɔn layi fɔ ka fara Dawudu kan naam wa shaddadna mulkahu an ye a ka fanga jidi k'a ka fanga sabati o tuma na munna ko mɔgɔ yɛrɛ dama min kun bɛ Dawuda kɔlɔsi a ka mihirabu la n'a nana misiri kɔnɔ gardien a yɛrɛ ɲuman vigile minnu b'a nɔfɛ k'a kɔlɔsi o ko kun ye salasuna alfaraju maa 30,000 maa 30,000 k'o de tun b'a garder su o su
ayiwa alhamdulilayi y'a dɔn a kɛra garidi ye dɛ su fɛ maa ba 30 an karamɔgɔw ko tile fana fɛ maa ba 30 y'a dɔn a kɛra an ka taa ye sa o tumana wa shaddadna mulkahu ni ala y'a ka fanga sinsin ka fanga don a la o tumana gardiw bɛ kira nɔfɛ o tumana i b'a dɔn kɔlɔsili kan ka kɛ kɔlɔsili kan ka kɛ dɛ ala k'an dɛmɛ wa n ye kodɔn d'a ma dɛ non ala ka kodɔn d'an ma kodɔn filɛ fɛ kodɔn de ye fɛn ɲuman bɛɛ ba ye kodɔn adamaden o adamaden hali ni ala y'i kɛ diɲɛ mara masakɛ ye n'i ma kodɔn a janyana surunyana i bɔtɔ don a la non f'i ka kodɔn de mɔgɔw ye jɔnni ye mɔgɔw bɛ minɛ cogo di n k'an ka mɔgɔ minɛ tuma jumɛn nin cogo la n k'an ka mɔgɔ minɛ tuma jumɛn nin cogo la hinɛ bɛ baara kɛ yɔrɔ caman na makari bɛ baara kɛ yɔrɔ caman na mais bere fana bɛ baara kɛ yɔrɔ dɔw la u y'o de f'u ye takfi labibu isharatun mafhuma wasiwahu yudaa binidai ali wasiwahuma bijazri min qibali al-asa summa al-asa hiya rabiul ahwal maa ɲɛnama mɔgɔ min b'a yɛrɛ kalama ni maa ba don a kɛra i den ye a kɛra i muso ye a kɛra i ka kalanden ye a kɛra i jɛɲɔgɔn ye n'a bɛ ka ko dɔ kɛ jama na min man ɲi isharatun mafhuma ko i b'i ɲɛ kɔma ye wala i b'i bolo siɲɛ ma k'o yɔrɔ bɛɛ a b'a dabila o ye kodɔnna ye wasiwahu min tɛ o ye yudaa binidai ali i b'a fɔ heyi nin dabila maa sɛbɛ i b'i ɲɛ kɔm'o ye min ka maa sɛbɛya ma se o ma ɲɛ kɔmi t'o ta ɲɛ i b'a fɔ heyi nin dabila sa o ye filanan ye sabanan bi jaziri min qibali al-asa i b'a fɔ n'i m'a bila n bɛ bere kɛ k'i ta tiɲɛ san o ye sabanan ye n'i m'a dabila n bɛ bere ci kun n'o kɛra o mana bere ye o b'a dabila warabiu ko al-asa o de ye laban ye o tumana dɔ bɛ yen bagabagali t'o ɲɛ ni bere ye f'i k'a susu a y'a janto nin na dɛ ataynahul hikma ni hikma y'i jɛ dɔrɔn c'est fini non n b'o fɔ a ye don o don mɔgɔ bɛɛ ye hɔrɔn de bɛɛ hali i woloden hɔrɔn de don i ka jɔn hɔrɔn de don n'i ye dan dɔ sago a b'a yir'i la a ye mɔgɔ de ah oui hikma tɛ manamanafɛn de wa man yu'til hikma ayiwa faqad uta ayiwa nin ye ala yɛrɛ de kumakan ye ko n'ale ala ye faamu ni kodɔn di maa min ma ko a ye fɛnba d'i ma dɛ ba y'i sɔn fɛnba la naam wa fasla al-khitabi kodɔn dir'a ma kuma ka wasa dir'a ma kuma walanwalalen n'a kuma n'i fɛ i t'a ɲininka bilen i b'a dɔn a ye min fɔ kumana o ye nabi ɲumanw cogo de ye nabi ɲuman si tɛ se ka kɛ nabi ɲuman ye ni faslul khitabi t'i bolo mais nabilayi Musa a b'ale dɔn a ma ɲɛ a ye Haruna de fara a ko ala Haruna fara n kan kuma ka nɔgɔ o ma ka tɛmɛ ne kan ya o kɛra min na a balimakɛ ma kɛ kira ye ka fara a kan mais a kɛra n'ale de ka ɲinini ala y'ale kɛ kira ye a ko ala a diyara n ye mais n bɛ fɛ i ka n balimakɛ fana fara n kan kuma ka nɔgɔ o ma ka tɛmɛ ne kan ala ko sɔnna ala y'a balimakɛ fara kan o bɛɛ kɛra kira ye nabi ɲuman 2 ye yubinu Firawuna y'o de fɔ Musa ye ko ne de ka kusa wa Musa de ka kusa ko maa min yɛrɛ ka kuma ti si dɔn yɛrɛ ko maa min yɛrɛ bɛna dɛsɛ ka kuma mana kira c'est-à-dire ka se ka kuma ka walanwala mɔgɔw ka ko faamu o fana ye kiraya jɔyɔrɔba ye o fana ye wajulikɛla fana ka jɔyɔrɔba de
fo ala ka walawalali d'i ma mɔgɔ dɔ kalannen don fo k'a kunkolo ci mais n'i ko a ka fɛn dɔ expliquer nin jama in ye sisan a tɛ se mais dɔ bɛ kuma fo a bɛna sa a tɛ foyi dɔn fo a bɛ min fɔ kɔ kuma na n'ala ye kuma nɔgɔ i ye ka kodɔn d'i ma foyi t'o kɔfɛ hɛrɛ la naam a ko ɲininkali don yala nani kɛra e ma wa naba'ul khasmi kɛlɛkɛlaw ka ko la tuma min na ni kɛlɛkɛlaw ye kogo ta n'o ye mihirabu kogo ye tuma min na n'u donna nabilayi dawuda kan dawuda siranna u ko dawuda ma la takhafu i kana siran kɛlɛkɛla fila don an dɔ de ye dɔ tɔɲɔ an nana i ka kiiri tigɛ an ni ɲɔgɔn cɛ i ka kɛ ni tiɲɛ ye i kana fara ka sira wɛrɛ minɛ i k'an gana ka bila sira in yɛrɛ tilennen ka i ka tiɲɛtigi ka tiɲɛ d'a ma o tuma na ala ko kira ma hal ataka naba'ul khasmi yala kɛlɛɲɔgɔnw ka ko nana fɔ e ye wa el khasmu a bɛ jamugu ta arabu ka kan na u b'o walawala n'a ye k'a fɔ n'i ko khasmu a bɛ se ka kɛ jamugu ye surakaw ka kan na nuhatuw bɛ kuma kan kosɛbɛ ani lɔgatigiw k'a fɔ khasmu n'i ye ko khasmu i bɛ mufradu de ye mais ko mufradu tɛ jamugu de don a bɛ se ka kɛ jamugu ye ko tari kɛlɛɲɔgɔnw n ka ci ye e sɔrɔ wa tuma min na n'u ye kogo ta ka don dawuda kan tuma min na u donna dawuda kan ko dawuda yɛrɛ jatigɛra o kɔrɔ ye di nabilayi dawudu komi gardiw fɔra ye sisan gardi ba 30 o don wa ayiwa nabilayi dawudu o tuma y'a sɔrɔ kɛlɛ de bɛ yen jihadiw de bɛ yen maa o maa n'i kun kɔrɔtara fagabaa dɔ bɛ ɲini na jango n'i ye fɛn fɔ min ni mɔgɔ jama bɛɛ ta tɛ kelen parce que ale nana diɲɛ min kɔnɔ boli de bɛ yen ne k'o ye nkalon ye ayiwa f'i ye mɔgɔ dɔw sɔrɔ minnu tugur'i la o tuma na i b'i labɛn sisan dɛ u y'i sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ foyi tɛ fagali kɔ o tuma o de bɛ yen wa hali bi o de bɛ yen dɛ o ti jɔ o tuma na nabilayi dawudu n'a kun donna a ka misiri kɔnɔ harasuw bɛ jɔ da la maa ti don mais waati dɔ b'a bolo n'o sera sira bi di mɔgɔ minnu ye ɲɔgɔn tɔɲɔ mɔgɔ min ni mɔgɔ min bɛ kɛlɛ la walima diinɛ ɲininkali bɛ mɔgɔ minnu bolo waati dɔ bɛ di bɛɛ ma bɛɛ bɛ n'i ka ɲininkali kɛ o kɔnɔna na dawudu tun b'a ka lafiya de kɔnɔ o tɛ question kuma ye a ko tuma min na mɛlɛkɛ fila in istasawwaru el-mihraba ko tuma min na kɛlɛɲɔgɔn ninnu ko u ye mihirabu kogo ta o tuma na tasawwaru tafsirikɛlaw b'a kɔrɔ fɔ ko u donna de ka harasu bɛɛ to yen garidi bɛɛ kɛn bɛ ka dawudu kori mais kɛlɛkɛla fila in nana don ka tɛmɛ garidiw la ka na cun dawuda ka misiri kɔnɔ i y'a dɔn kabako da y'o ye o la min kɛ ko isdakhalu ala dawuda fafazi'a minhum o yɔrɔ la dawudu jatigɛra a sera n'u ɲɛ kuwa garidi joli bɛ da la aw sera ka don ne kan biduni iznin ma yamaru di dawuda jatigɛra mais u mɔgɔlama de tun don u nana mɔgɔya sura de kan dawudu siranna u ko kana siran khasimani kɛlɛɲɔgɔn fila de don foyi tɛ an gɛlɛlen de don an n'an b'i ka kiiri tigɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔ tɛ kana siran han
an fila la dɔ de ye dɔ tɔɲɔ فاحكم بيننا بالحق an nana i ka kiiri k'an ni ɲɔgɔn cɛ a ka kɛ tiɲɛ yɛrɛ la ولا تشتت wala tushtiti i kana fara dɛ i kana sira bila dɛ a k'a ɲɛ kan a k'a ɲɛ kan dɛ a b'a janto nin yɔrɔ in na ko a k'a ɲɛ kan mago bɛ se nin yɔrɔ in ma quoi إن شاء الله a k'a ɲɛ kan وهدنا إلى سواء الصراط i k'an bila sira kan min tilennen don نعم إن هذا inna haza a ko i k'a dɔn nin min filɛ nin ye أخي nin ye ne balimakɛ de ye له 99 نعجة i k'a dɔn sagamuso 99 b'a bolo ولي نعجة واحدة nka foyi tɛ ne bolo sagamusonin kelen kɔ فقال a ko ne ma أكفلنيها i ka saga bila n ka mara kɔnɔ وعزني a fanga sera ne na fili khitabi mana قال a ko لقد ظلمك tiɲɛ yɛrɛ la i ka cɛ n'i tɔɲɔ بسؤال نعجتك n'i ka saganin kelen in minɛni ye إلى نعاجه ka fara a ka sagaw kan وإن كثيرا i k'a dɔn mɔgɔ ka ca o من الخلطاء jɛɲɔgɔn ni baarakɛɲɔgɔn na ليبغي بعضهم a dɔ bɛ dansago ala baadin dɔ kan إلا الذين fo n'a kɛra mɔgɔw ye dɛ آمنوا minnu limaniyara وعملوا الصالحات n'u tilala ka baara ɲuman kɛ وقليل o dɔgɔma da don ma o ladiriw ka dɔgɔ وظن داود a kɛra dawuda ɲɛna dawuda dara la o yɔrɔ la أنما فتناه k'u y'ale jarabi de فاستغفر ربه a ye ala yafa deli وخر راكعا dawuda y'i bɔ k'i be rakiyan a bɛ ka ka sujudu kɛ ala ye وأناب a segira kɔ joonɛ naam inna haza akhi نعم nin ye ne balimakɛ ye له 99 نعجة i k'a dɔn sagamuso 99 de b'a bolo نعم ولي نعجة واحدة nka foyi tɛ ne bolo sagamusonin kelen kɔ فقال a ko أكفلنيها a bila n ka mara kɔnɔ a di yan نعم وعزني في الخطاب nka a sera ne kɔni na kuma na dɛ a fanga sera ne fanga na an kumana min kan a fanga sera ne ta la a ye n ka sagamusonin kelen minɛ قال nabilayi dawuda ko لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه a y'i tɔɲɔ n'a i ka sagamuso minɛni ye ka fara a ka sagaw kan وإن كثيرا من الخلطاء nka i k'a dɔn jɛɲɔgɔn caman bɛ yen i baarakɛɲɔgɔn caman bɛ yen ليبغي بعضهم على بعض a dɔ bɛ dɔ tɔɲɔ dɛ إلا الذين آمنوا وعملوا fo الصالحات n'a kɛra minnu dara ala yɛrɛ la ka baara ɲuman kɛ وقليل ما هم wa o yɛrɛ ka dɔgɔ mɔgɔw cɛ la dɛ ladiri ala ko ladiri ka dɔgɔ mɔgɔw cɛ la dɛ وظن داود o yɔrɔ la dawuda yɛrɛ dara a la sa bɔn y'a dɔn a ye kiiri tigɛ نعم a ye kiiri in fana faamu mɛ aw ye fili jumɛn ye kiiri in na teliya jaabili la ka sɔrɔ a ma kɛ tile ye. voilà a banna voilà o tuma na mɛ anw fɛ a b'an ka kuranɛw de la an ka tafsiriw caman bɛ na n'a ye tafsiri caman k'a fɔ nabilayi dawud muso 99 de tun b'a kun mɛ ko a ka kɛlɛkɛla dɔ bɛ yen a y'o muso ye min kɛ a ma dan sɔrɔ o la a ma dan sɔrɔ o muso la a y'o cɛ wele a ko a fɔra n ye ko karisa de y'i muso ye ko cɛ ko ɔhɔ ko dawudu ko a ma ko yala i bɛ se k'a bila n k'a ta wa ko cɛ ko o ma nɔgɔ ma n k'a kɛ ten alors ko dawudu fana kɛlɛ labɛnnen dawudu ko a ka kɛlɛtigi ma ko a ka nin cɛ in bila ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la
a taalen kɛlɛkɛyɔrɔ la u ka taabutu bɛ yen ni kɛlɛ bɔnna u bɛna ala wele ni o ye comme u y'a fɔ cogo min na mais ni tant que i bɛ taabutu kɔfɛ k'a ka ca la se tɛ k'i la y'a dɔn taabutu bɛ kuranɛ yɛrɛ kɔnɔ yan ko mais n'i bilala taabutu ɲɛfɛ a ka ca la i bɔ man di kɛlɛ la ko a ko kɛlɛ ɲɛmɔgɔ ma ko ni kɛlɛ wulila k'u k'u jija ka cɛ in bila taabutu ɲɛfɛ ɔ kɛlɛ wulilen u ye sɔrasikɛ in bila taabutu ɲɛfɛ a tora kɛlɛ la ɔ a tora kɛlɛ la min kɛ ko dawudu y'a muso ta ko mɛlɛkɛw nana ka na dawudu de ɲininka o la n jɛɲɔgɔn ye sagamuso 99 bɛ cɛ in bolo mais foyi tɛ ne bolo sagamuso nin kelen kɔ mais a ko fɔ n ka sagamuso de d'a ma k'a ta dafa 100 na ne bolo jala ka to wa a sera ne na a fanga bonyana ne ta ye o tuma na i y'a dɔn dawudu fanga ka bon a ka maradenw ta ye a fanga bonyana ne ta ye a ye ne ka sagamuso minɛ dawudu ko tiɲɛ yɛrɛ la a y'i tɔɲɔ a y'i tɔɲɔ u fila ye ɲɔgɔn filɛ kɛlɛkɛla fila ye ɲɔgɔn filɛ ko ka yɛlɛ ko ka wuli ka taa o tuma na ko wa zɔnna dawudu ko dawuda dara la o yɔrɔ la a dara la o yɔrɔ la annama fattannahu k'u nana ale haraju de k'a bila fitinɛ kɔnɔ o tuma na nin ye an ka tafsiri caman ka kuma de ye kuran tafsiri caman mais hasha parce que i bɛ mun faamu an bɛ s'a ma o yɔrɔ bɛɛ dawudu ye ala yafa deli bon u nana ne jarabi a bɛ sɔrɔ i ye ko dɔ kɛ o tuma na yafa deli a bɛ sɔrɔ i ye ko dɔ kɛ o tuma na nin yɔrɔ in na silamɛw ka kuranɛ tafsiri caman bɛɛ ye nin ta kitabul muqaddasi de kɔnɔ u ye nin ta kitabul muqaddasi de kɔnɔ kerecɛnw ka livre o livre in na u b'a wele ko samuwil n'i y'o lajɛ samuwili sani isihahu a suran 11 ani suran 12 i bɛ nin kisa in dafalen sɔrɔ kerecɛnw ka livre kɔnɔ min bɛ wele ko sifru tamuwil n'i y'o lajɛ a isahahu n'o ye sura ye walima isahahu 11 isahahu 12 a b'o kɔnɔ ta mais anw ka kuranɛ ye kiraw saniya ka bɔ jurumu ma anw ka kuranɛ ye kira bɛɛ saniya min b'a ale yɛrɛ ala n'u cɛ o ko tɛ mais mun b'u n'u adamaden ɲɔgɔn cɛ tɔɲɔli tɛ yen nabi ɲuman tɛ maa tɔɲɔ kira tɛ maa tɔɲɔ wa hali ala ka mɔgɔ tɛ maa tɔɲɔ fɔ n'a filila mɔgɔ bɛ fili alikamalu lillah n bɛ fɛ k'a fɔ silamɛ ɲuman t'a tugu fiyewu ka ala ka adamaden dɔ tɔɲɔ hali ni kafiri don fɔ n'a filila o tuma na mun kɛra yan a ye kiiri dɔ de tigɛ kiiri in tigɛ cogo man ɲɛ o de nana ni ala yafa deli ye kiiri tigɛ cogo man ɲɛ parce que a ma kɛlɛ ɲɔgɔn kelen ɲininka جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله. قلنا نقوم منا داود de kele yara nabila ibrahimana ako ala ye min kɛ ibrahima ni isahaka ni yakuba ye k'u tɔgɔ tora de khalidan a keleyara olu la a ko ala i ye bonya min kɛ ibrahima ye i ye bonya min kɛ isahaka ye i ye bonya min kɛ yakubu ye u sara a mɛnna nka u tɔgɔ bɛ ka fɔ kɔmi u balolen don ala ne tun bɛ fɛ i k'o kɛ n yɛrɛ de a keleyara
ala ko n y'u lajarabi de n ma bonya k'u ye fu dɛ n ye lajarabi de s'u ma o sabali la o la Dawudu yɛrɛ ko ala lajarabi se n yɛrɛ ma n bi sabali o tuma na ala fana ninnu nana ɲininkali kɛ 99 ni e ye ne ka kelen ni minɛ k'i ta kɛ 100 o kiiri ka jan wa i tɔɲɔna nka yanni kiiri tigɛla k'a fɔ i tɔɲɔna a kan ka cɛ dɔ in fana ɲininka a kɛra ten wa o tuma na jango hali an pilasi la n'an y'a tigɛ ta a bɛ fɔ ko an filila jango kira pilasi la o ka bon a bɛɛ ye a bɛ kuma in faamu a ma maa fa ka o muso ta muso ko kuma yɛrɛ tɛ mɛ kerecɛnw ka livuru kɔnɔ muso ko don an ka mɔgɔw y'o de ta a b'an ka tafsiri bɛɛ la hali min filɛ n bolo a b'o de la ko muso ko don min filɛ n bolo a b'a la ko muso ko don dɔw ko k'a ye muso in kotɔ de ye fɛn dɔ de wulila komi dɔn a bɛ ka k'o filɛ o k'o filɛ fo a taara bɔ muso in kan a bɛ ka bɔ k'a to a ka masaya etazi kan ko a ye muso in filɛ k'a filɛ bɔn kabini yan i b'a dɔn nin ye sitanɛ kan de ye ala ye aya fila min yɛrɛ kɛ ka daminɛ o bɛ ka bɛn ale la ko innahu awwabun wa ataynahu al-hikma ayiwa ala ye maa min bonya ka kɛ nabi ɲuman ye nabi ɲumanya yɛrɛ b'a bɔ n'a fɔra maa o maa ma nabi e ni mɔgɔ tɔw tɛ kelen hali salihu e ni mɔgɔ tɔw tɛ kelen hali mu'min e ni mɔgɔ tɔw tɛ kelen al-mu'min mu'min sitanɛ bɛ se mu'min na mu'min bɛ lajarabi mais ka taa se walimuso kotɔ filɛli ma fo k'a nege don i la kiraya jɔyɔrɔ la an b'a dɔn o ye nkalon ye o la a kɛra muso in fɛ ko a bɛ muso furu u ko cɛ b'a fɛ a furulen don a kisa de ka ca quoi a si fɔ cogo ni si ta tɛ kelen n ye fɔlɔ min fɔ k'a ye cɛ wele de ko cɛ ka muso in bila a k'a ta filanan ye u ko non ko i ka sɔrɔdasi dɔ muso don i ka kɛlɛkɛden dɔ muso don ko o bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ yɛrɛ la ko a ye mɔgɔ ci k'a fɔ kɛlɛ ɲɛmɔgɔ ye ko ni kɛlɛ wulila k'o bila taabutu ɲɛfɛ pour que a ka sa bon n'i y'a lajɛ kiraya jɔyɔrɔ la kira t'o kɛ dɛ nabi ɲuman t'o kɛ dɛ o tuma na an b'a dɔn yan ko nkalon don a b'an ka kitabuw kɔnɔ dɛ an ka tafsiriw falen don a la min filɛ ne yɛrɛ bolo o falen filɛ a la nin ye tewu ko muso ko yɛrɛ don o tuma na an bɛ kira ko k'a jɛ a b'a jan don a la tafsiri la a ka walada diyɔrɔw la a bɛ kiraw saniya ala y'u saniya a yɛrɛ k'u saniya naam fastaghfara rabbahu a y'a ma yafa deli wa kharra raki'an ko a b'i bi o yɔrɔ bɛɛ ka sujudu kɛ ala ye k'a te turu wa anaba segira a kɔ k'a fɔ ala tiɲɛ yɛrɛ la ne filila n ko an ka tɔ kelen ɲininka ne filila dɛ ne ala yafara lahu dawuda ma a ka nin jurumu kɛlen na wa inna lahu a bɛ dawuda bolo ne ala bolo yan anw bolo yan la zulfa jidi wɛrɛ bɛ kɛ ɲuman in kan wa husna ma'abin sigiyɔrɔ ɲuman b'a bolo ne ala bolo lahara ya ye dawuda nin kama sa ne ala
جعلناك nye inome ki kebbi ki bila yɔrɔ la bi خليفة ni kɛ khalifa ye dugumakolo kan fil ardi ne ala ka dugumakolo kan فاحكم بين الناس kiiri tigɛ sa mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ fil ardi i ka tigɛ ni tiɲɛ ye ولا تتبع الهوى kana tugu ni dungɔ nɔfɛ bilen فيضلك n'o kɛra ni dungɔ bi n'i fili an sabilillahi ka bɔ ala ka sira ma إن الذين i k'a dɔn mɔgɔ minnu يضلون n'olu bi fili عن سبيل الله ka bɔ ala ka sira kan n'o ye limaniya ye لهم a b'o tigilamaw ye عذاب ɲangata b'u ɲɛ lahara shadidun ɲangata min ka gɛlɛn بما نسوا bima u bi sara ni fɛn ye نسوا u ɲinɛna ala kosuma min kɔ يوم الحساب lahara kiiri tigɛyɔrɔ la نعم فغفرنا له ذلك fagafarna lahu zalika an y'o yafa nabilayi dawuda ye o tumana an ye mun yafa ye walicɛ fagali tɛ dɛ la a ma sɔn ka kɛlɛkɛla dɔ in lamɛn wa inda lahu indana la zulfa wa a k'a dɔ fana nin da bɛɛ ye dɛ n ye nin k'a ye diɲɛ na yan jiidi tɔ bɛ n bolo k'a fara a kan وحسن مآب wa husna ma'abin ani segiyɔrɔ ɲuman alijinɛ b'a ɲɛ n'a segira ka na ni ala yɔrɔ يا داود ya e dawuda إنا جعلناك خليفة في الأرض an kɔni ne ala ye nome bi k'i kɛ n ka khalifa ye dugukolo sanfɛ n'i nome فاحكم بين الناس بالحق kiiri kɛ sa mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ musoko kuma bi yan kiiri tigɛ sa mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ bil haqi i ka kiiri tigɛ ni tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ ye ولا تتبع الهوى kana tugu ni dungɔ nɔfɛ parce que ni dungɔ bi yan i nana waritigiba dɔ miliyardɛri dɔ ani fanda dɔ kana fanda k'a fɔ faama ye nin waritigi a ye n ka du bɔsi na faama ladiri tiɲɛtigi fɛn o fɛn bɛ jigin i kɔnɔ faama in ka taa kaso la fɔlɔ waritigi in ka taa kaso la fɔlɔ parce que a ye fanda to yen o tumana n'i i ye baara kɛ ten o de ye hawa ye la mɛ waritigi ni fanda bɛ ɲɔgɔn na e bɛ bi waritigi ka cogo di ko parce que a ni fanda bɛ ɲɔgɔn na non a ɲɛɲini mun don mun y'u se ɲɔgɔn ma wala ni fanda y'a ka kuma fɔ e yɛrɛ ye fanda hinɛ minɛ o ka kan mɛ e ye kiiritigɛla de ye o tuma na e man ka fiyewu ka ni dungɔ ta yan parce que ni bi fɛn fɔlɔ min jiri la i bɛ dimi de munna a y'a ka se boli nin fanda in kan mana mɛ ko i k'i ni dungɔ bila ye i ka baara kɛ ni tiɲɛ ye tiɲɛ ye mun ye fandankɛ ye n'i ka kuma mɛn waritigi mun y'a ka du se e bolo mun don a n ye n ka terrain san ka fankelen jɔ yanni n ka na fankelen jɔ n y'a sɔrɔ a n'an bɛ don o kɔnɔ k'a ka so jɔ n ka papiye filɛ ayiwa fandankɛ ka papiye bɛ min ayi papiye tɛ ne bolo ayiwa fandanya de bɛ filɛ yan fo ni e kiiritigɛla yɛrɛ bɛ se ka kuma waritigi fɛ k'a yɔrɔ san k'a di fanda ma mɛ i tɛ se k'a minɛ k'a d'a ma a ta tɛ o mana fanda ni waritigi bɛ ɲɔgɔn na mɔgɔ a ye ninnu tɔɲɔna fandaw don setigiw b'u ka se boli mɔgɔw ka de non kiiri tɛ tigɛ ten mun bɛ yen mun kɛra a faamuna o tumana ala ko a ma wala tattabi'il hawa kana tugu ni dungɔ kɔ kiiri tigɛyɔrɔ la فيضلك عن سبيل n'o kɛra a b'i fili ka bɔ ala ka sira kan dɛ i ye jɔ dɔ fara sisan i hinɛna dɔ la k'o ka saga musonin kelen farala dɔ ta kan ka kɛ 100 hali i m'a ɲɛɲini i ko k'o tɔɲɔna a y'o fɔ dɔrɔn olu fila sina ka ɲɔgɔn filɛ ten ka yɛlɛ ka wuli ka taa ko o yɔrɔ de la sa fa zɔn na ayiwa o yɔrɔ bɛɛ ko a dara a la c'est à dire ale ko ala ye ibrahima fɛngɛ ka isaka tɔgɔ bonya ale yɛrɛ bɛ fɛ ka kɛ ten quoi ala ko n y'u jarabi de u sabali la a ko n yɛrɛ bɛ sabali ko o yɔrɔ la a y'a dɔn ko wala jarabi in ye nin de ye ko wa ala nana ale lajɛ dɛ
o kuma na o yɔrɔ de la a ye ala yafa deli mais ala ko ale yafara ma ka tila ka place d'a ma min ka bon k'a ka khalifa ye fil ard ka yamaru d'a ma ka kiiri kɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ dawudu tɔgɔ bi to yen fo ka se lahara ma a ye kun bɛ min ɲini a y'a sɔrɔ keleya bi bɛn hasidiya de ye haramu ye keleya bi bɛn dɛ hasidiya de ye haramu ye n'a fasil mutanafisun amilun ayiwa o kumana i b'a lajɛ ka mɔgɔ dɔ ye a taara a ye kuforoba da e nana min kɛ i ɲɛ bɛ cɛ la a bɛ moto kura kan e ko nin tɛ sitan ka adamaya e k'o do kɛ e ko nin ye jɔn tɛ e ko a ka moto yɛrɛ do e ko a ye nin sɔrɔ cogo di ko a ye kuforoba da e fana b'i labɛn ka taa foro da min ka bɔ a ta ye a bɛ fɔ o ma ko keleya anw b'a fɔ segu bamanankan na ko fadenya ka fadenya mɔgɔ la i bi min kɛ ne yɛrɛ b'a kɛ ni ma tɛmɛ i kan n b'i ta kɛ a bɛ fɔ o ma fadenya walima keleya o tɛ haramu ye nka n'a y'o dépasser de k'a kɛ i yɛrɛ y'i ka kufɔrɔba da e bɛ ka ala wele nin ka kufɔrɔ kana ɲɛɲinɛ a bɛ fɔ o de ma hasadu a b'a janto na dɛ mɔgɔ bɛ fadenya i bɛ keleya i ma ɲɔgɔn na a ye min kɛ k'a kɛ fo ka tɛmɛ a kan sariya nana n'o de ye o ko alijinɛ ɲini na an k'an ka fadenya ɲɔgɔn na n'i y'a ye ko cɛ a ye o ye a bɛ misiri la a bɛ ala deli la fadenya la dɛ lahara a k'ale jinɛ kana na ɲɛ i ta juguya ta ye sariya la o bi bɛn a b'a janto la dɛ hasidiya kɔni n'o ye dusukun sɔrɔ dɔrɔn i ka ko banna ayi kira y'o fɔ ko shay'ani la yajtami'ani fi qalbi mur'in al-iman wal hasad kira ko fɛn fila bɛ yen kɔni o ti don adamaden kelen dusukun na fiyewu ka kɛ ala ɲɛsiranɲɛbaa ye ka tila ka kɛ hasidi mais a y'a fɔ a ka hadisa dɔ la a ko hasidiya bɛ dusukun bɛɛ la mais silamɛya kama dusukuntigi yɛrɛ de bɛ hasidiya kɛlɛ a ti sɔn k'a bila ka baara kɛ wulibali don dɛ ko hasidiya bɛɛ adamaden bɛɛ hasidiya b'i dusukun na i seko foyi t'o la a bɛ yen ko mais kunnandi de ye maa ye min ka silamɛya sera k'a ka o hasidiya in kɛlɛ ni hasidiya ko a bɛ wuli a b'a fɔ i da ne ye ala ɲɛsiranɲɛbaa de a bɛ fɛ k'a ɲɛsin mɔgɔ min ma ni tigi yɛrɛ b'a ni kɛlɛ ka bɔ yen n'o tɛ mɔgɔw dilancogo don dɛ jubilatil qulubi ala karahati man sama kira ko dusukun yɛrɛ dilanlen de don ka bila ala fɛ maa o maa b'a sanfɛ a t'o fɛ mahasud an ka jubilatil qulubi ala karahati man sama maa o maa kɔrɔtara ko dusukun dilancogo yɛrɛ de ye ka ba i la a bɛ faamu bon a bɛ ten ni fɛnkɛ bɔgɔsukɛlaw filɛ nin min bɛ bɛɛ bɔ n'a nana ni dɔwɛrɛ nana ni mɔgɔ 100 de bɛ ka k'u filɛ i bɛ taa sɔrɔ 80 bɛɛ hakilila ye min bɛ se dɔ k'a bɔgɔ kan u ka s'a la u ka s'a la mais i ka sira foyi tɛ dɔrɔn ninnu b'u ka baara kɛ u b'u ka sara sɔrɔ a la a foyi tɛ s'i ma mais supporters kɔni n bɛna de comme a bɛ se bɛɛ la i bɛ kɛ k'a ɲini fo dɔ ka s'a la parce que a kɔrɔ taara a ka sira in kan bon ni bɛ ten de quoi i y'a ye u tɛ kɔrɔ talen fɛ quoi u bɛ fɛ a ka bi de ayiwa. الذين يضلون عن سبيل الله ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله نعم إن الذين يضلون عن سبيل الله mɔgɔ minnu bɛ mɔgɔw fili ka bɔ ala ka sira ɲuman kan n'o ye silamɛya ni ala danaya ye lahum azabun ɲangata b'o tigiw ye shadidun min ka gɛlɛn kosɛbɛ bima nasu yawmal hisabi fɛn kama u ɲinɛna lahara don kɔ وما خلقنا ne ala ma dali kɛ السماء sabili 7 والأرض ani dugumakolo وما بينهما ani fɛn bɛɛ dugumakolo ni kabakolo cɛ batilan
ma da guazan fu ma da manamana ma da ndulonge to ma kɛ zalika o dali min filɛ ظن الذين o de ye mɔgɔ ka jate ye walima miiri ye كفروا mɔgɔ minnu kafiriyara فويل jahanɛmɛ wayilu للذين o bilalen bɛ mɔgɔw ɲɛ كفروا minnu kafiriyara من النار kabini tasuma na أم walima yɛrɛ نجعل الذين amanu mɔgɔ minnu limaniyara an k'olu kɛ wa وعملوا الصالحات o tilala ka baara ɲuman kɛ كالمفسدين an k'olu ni cɛnikɛlaw kɛ kelen ye wa في الأرض dugumakolo sanfɛ أم walima yɛrɛ نجعل المتقين minnu siranna ala ɲɛ an k'olu kɛ wa كالفجار i n'a fɔ cɛnikɛlaw نعم o tɛ se ka kɛ dɛ ما خلقنا السماء والأرض ne ala ma dugumakolo ni kabakolo ni dugumakolo da وما بينهما باطلا ani fɛn min bɛ kabakolo ni dugumakolo cɛ n'o ye adamadenw ni falenfɛnw ni fɛn wɛrɛw ye an m'a da guazan ten kun b'a la na ذلك الظن الذين كفروا mɔgɔ minnu kafiriyara o y'olu ka miiri de ye ko an dakun y'an k'an ja ye na فويل للذين كفروا من النار jahanɛmɛ wayilu n'o ye jahanɛmɛ kɔdingɛ ye k'o labɛn bɛ lilezina kafaru ka bila mɔgɔw ɲɛ minnu kafiriyara mina nari tasuma na أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات kɛlɛ mufsidina في الأرض yala mɔgɔ minnu ye ɲɛni kɛ ka siran ni ala ɲɛ ka tila ka ɲɛni kɛ ko an b'olu kɛ i n'a fɔ tiɲɛnikɛla minnu bɛ dugukolo kan an b'olu kɛ kelen ye wa نعم olu tɛ kelen ye dɛ minnu siranna ala ɲɛ ka limaniya ka baara ɲuman kɛ ka baara ɲuman kɛla ni tiɲɛnikɛla kɛ kelen ye a y'olu ti sɔn o ma o أم نجعل المتقين كالفجار walima u bɛ fɛ de an ka ala ɲɛ siran ɲɛnaw ni tiɲɛnikɛlaw bila minɛn kelen kɔnɔ minnu ye ala ka dan bonya ka walimuso to yen ka walinafolo to yen ka hasidiya to yen an b'o ni jɛnɛyakɛlaw ni nkalontigilaw ni hasidiw kɛ kelen ayi olu tɛ se ka kɛ kelen na كتاب a ko nin ye kitabu ye أنزلناه ni ala ye kitabu in jigin إليك ka na muhamadu ma مبارك kitabu in ye barikama ye ليدبروا mun kosɔn adamadenw ka faamuni kɛ ka ɲɛɲinini kɛ آياته ni ala ka kabako minnu b'a kɔnɔ وليتذكر u k'u hakili jigin ka kɛ أولو الألباب hakilibatigiw fɛ ووهبنا ni ala ye nini kɛ لداود nabilayi dawudu la سليمان ni sulaimana d'a ma نعم العبد ni ma la abudu jɔn ladiri do jɔn nɛɛmama do إنه innahu i ka dɔn sulaimana yɛrɛ أواب awabun segiba sɛbɛsɛbɛ do ala ma إذ ma min na أريد urida ni jiralikɛla عليه nabilayi sulaimana na بالعشي bilasiyi wulada fɛ الصافنات ɛsɔfinatu so dagabanaw na mɛ an bɛ s'a ma kuwa صافنات الجياد so dagabanaw na فقال fakala ko إني ne kɔni أحببت ne kanuni kɛ حب الخير o bali khayiri ne ye hɛrɛ kanu nafolo kanu عن ذكر ربي ka bɔ ma kosumali ma حتى fo tawarati fo tile taara bi بالحجاب hijabi kɔfɛla la ردوها علي a ye u segin ma dɛ فطفق مسحا o ye minɛni kɛ a bɛ masayali kɛ بالسوق sow kan na والأعناق fi suki so sew na wala a anaki ani sow kan كتاب أنزلناه kitabun a ko kuranɛ ye kitabu ye anzalnahu ne ala de y'a jigin إليك kana muhamadu ma مبارك mubarakun barika bɛ kuranɛ na barika b'a la ليدبروا آياته liyadabbaru ayatihi taruw na ayaw jateminɛ k'a jateminɛ ka miiri n'a ye ala ko ta ala ko ta ala ko ɲɛ nin kɛ e yɛrɛ k'i sigi i ka so dɛ i k'i miiri ta ka kuranɛ yɛrɛ jateminɛ a n'a y'an bila mun na ko an ka mun to yen n'i y'o kɛ kuranɛ na n'ala sɔnna i bɛ kanda sɔrɔ nka
وليتذكر أولو الألباب wa annakun ye hakili tigiw ka miiri ala ko la u k'a lajɛ ni tiɲɛ don walima nkalon don kira n y'a fɔ ye kira o kira cira ala m'u ci ni foyi ye jogo in kɔ an ka balo ɲɔgɔn ka dɔ kana dɔ to ɲɔgɔn hali i ka baganw n'i ye bagan mara saga min bɛ tuni kɛ kosɛbɛ i b'ale siri ka bɔ tɔw la n'a m'o dabila yɛrɛ tɔw bɛ se ka fɔni ka taa dumuni kɛ ale sirilen bɛ to kuranɛ y'an bila nin de kan o tuma na diɲɛlatigɛ tɛ se ka kɛ hali ka baganw f'i k'i jantu la k'a da zagonaw dɔn pour que u kana na i mago sa a b'o cogo kelen la hali i bi ɲɔkisɛ min dan a bɛ woloma de si ɲuman k'o de dan n'a sɔrɔla a bɛ faamu o tuma na ala de b'an dɔn kojugu o y'an da pour que an yɛrɛ kana tiɲɛ an yɛrɛ ma an kana balo baganw balo cogo la setigi k'a tile kɛ sendaw na ala nana ni sariya ye a ye walimuso to a tigi bolo a ye walinafolo to a tigi bolo a ye hasidiya dabila a y'a tile a ye kɛ laadiri ye n'i y'a bɛɛ jateminɛ i b'a sɔrɔ e ni ne tɛ dɛ ne b'a sɔrɔ ne ka hɛrɛ de don ni e yɛrɛ ye kodɔnna ye i b'a ye ko i ka hɛrɛ de don n'i minɛna walimuso la hali n'a cɛ ma s'i la i bɛ malo n'i minɛna sonyɛni na n'u m'i ci k'i fa i b'i faso malo i b'i baso malo mana ala m'a fɔ an ka foyi dabila an ka hɛrɛ tɛ min na kɔ a bɛɛ y'an ka hɛrɛ bɛɛ min na de an ka hɛrɛ tɛ min na ala ko a y'a dabila mana n'i ye kuranɛ ayaw lajɛ i b'a ye a nana e yɛrɛ de kama a nana e de kama et puis n'a kun labatora diɲɛ bi lafiya diɲɛ bi lafiya tiɲɛ yɛrɛ la diɲɛ bi lafiya parce que tɔɲɔli t'a kɔnɔ tile laadiriya an ka taa ووهبنا لداود سليمان o kumana u ko ala ko ko n ye dawuda sɔn sulemana na y'a dɔn masa sulemani bɛɛ b'o dɔn ko n ye dawudu sɔn sulemana na u ko muso in den de ye sulemana ye cɛ in fagalen k'a muso ta k'o den de kɛra sulemana ye an ka kuranɛ tafsiru de b'o fɔ نعم العبد ni'mal abdi jɔn nɛɛmama don dɛ إنه أواب sulemana min filɛ nin ye awwabun a fana kɛra fa si ye a ka foyi tigɛ n'a ma segin ala ma k'a lajɛ a bɛ bɛn a ti bɛn ani ka sɔn an la fo kɛ ka jurumu yafa ɲini na إذ عرض عليه بالعشي صافنات الجياد a ko tuma min na n'u nana sɔfinatul jiyadi n'u nana a tɔgɔ ye di sodanso kulu jira a la o tuma na sɔfinatu u b'a fɔ o de ma ni sokɛ falen n'a jɔlen don a b'a sen kelen a b'o kɔrɔta dɔɔnin k'a nuni tugu so maralaw b'a dɔn a b'a a sen fara tɔgɔ ye di an tɔrɔ i b'o nuni turulen mais o kɔrɔtalen don ka tɛmɛ tɔw kan o de ye sɔfinu ye wala n'a sɔrɔ a ye yɔrɔ faamu o tuma na sɔfinatul jiya o kɔni ye so dagabanaw de b'o kɛ so sɛbɛ o tuma na ko tuma min na ni sokulu yirala masa sulemani na ko i ka sow filɛ a yɛrɛ halala sow de don mais tafsiri dɔw b'a f'u ye ko sitana ye so ninnu bɔ ji jukɔrɔ de ko so mugan mun don ko ka n'u jɔ k'u jira la ko a tora o filɛli de la a ma dansi sɔrɔ o la naam فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي ko sulemana ko ne ye nafolo kanu dɛrɛ ko ka tɛmɛ ala ko sumali kan c'est à dire ko lazara sera ka sɔrɔ a bɛ k'a ka so ninnu lajɛ lazara sera lazara tɛmɛna vraiment a yɛrɛ daga so bɛɛ n'i ka waati cogo tɛ yan a b'i n'a fɔ sisan anw garibu sisan i ka mobili kura bɔ ka na d'aw ma i bɛ t'i sigi k'a filɛ de walima ka don a kɔnɔ a ye tuuru cɛ nin ye dɛ o tuma na ko parce que mais aw bɛ ka kabakoya soko de la
so kun ye so ka bon olu ka avion ye so de kun ye fɛn bɛɛ ye ani ɲɔgɔmɛ ni fali a bɛ faamu wa o tuma na ale y'i to o de la lazara tɛmɛna ko tile binna tile binnen n b'a kisa fɔ dɔrɔn i bɛ sɔrɔ k'a fɛ u b'a faamu tile binnen ko sitani nana fɔ a ye ko tile bɛnna i ma Ala bato dɛ ko a ko nafolo sera ka ne ɲinɛ Ala kɔrɔ ko a dusura o tuma na ko a nana daminɛ sa ni bamuru ye a bɛ so ninnu sen kari-kari ka b'u kɔrɔ ni bamuru ye a b'u kunkolo tigɛ a b'u sen kari a b'u kunkolo tigɛ ko fɛn ka don ale ni Ala cɛ ko a nana so in bɛɛ faga bon sariyatigi o ye an ka kuran tafsiriw b'o fɔ dɛ an kuran tafsiriw b'o fɔ bon so ye ɲinɛ lazara seli kɔ mais so ye mun kɛ ni sen bɛ tigɛ fɔ n'a kɛra e ta ye sa kɛ n'o tɛ so ta tɛ dɛ mais so ka mun bi yan kira yɛrɛ nabi ɲuman ka muru ta ka na baganw sen tigɛ ko parce que u ye dɛsɛ ka lazara seli ka tila k'u kunkolo tigɛ k'u ye dɛsɛ ka lazara faamu jumɛn bɛ sɔn nin ma kumana n bɛ fɛ k'a fɔ tafsiri wɛrɛw ko kuma in tɛ tiɲɛ ye ko a ma so sen tigɛ k'a kan kari-kari dimi na ko a ma kɛ ten dɛ ko k'u ka so in bɛɛ kan tigɛ k'a boso ko ni so bɛ boso senw na tigɛ ko son tigɛli ko Ala y'o de fɔ o sentigɛ de fɔ n'a bɛ faga fana a bɛ kan tigɛ ko a y'a sogo de tila fandaw ni ɲɔgɔn cɛ u k'a dun ko a kana don ale ni Ala cɛ o ye tafsiri filanan ye tafsiri sabanan o ko non ko so ma kan tigɛ a sogo ma tila ko a ye Ala yafa deli munna lazara tɛmɛna ale kan ko a nana so de yɔrɔ la a bɛ so kan si munumɛ na kan a b'a sen munumɛ na a b'a fɔ aw de ye ne ɲinɛ n ka Ala kɔ fɔ lazara taara kan to o ye sabanan ye mais o sabanan in kɔni ne yɛrɛ kɔni bɛ sɔn o ma tɔ ninnu ye ne bɛ sɔn sabanan in ma masa ni loga bɛ kɛ kantigɛ ye o e bɛ se a wunu ka o n'i ko i jugu ma e bɛ se a wunu ka a bɛ o ye an kana fɔ o ti magali ye bilen dɛ o bɛ faamu mais a ma so fa wa a ma so sen tigɛ a ye Ala yafa deli so ma fɛn kɛ o so ka mun bɛ yan na حتى توارت بالحجاب fɔ tile taara bi ردوها عليا ko a ye na ni n ka so ninnu ye فطفق مسحا بالسوق ko a y'a daminɛ a bɛ kanw masaya cogo min na a bɛ senw masaya ten ولقد tiɲɛ yɛrɛ don فتنا ni Ala ye fitinali kɛ سليمان Nabilahi Sulemana na وألقينا ni Ala ye kɛruni kɛ على كرسيه a ka sigiyɔrɔ la جسدا farikolo wɛrɛ la ثم segin أناب a seginna ko ni nka ni Ala yafa deli قال ربي a ko ne ma اغفر لي yafa ne ma وهب لي ملكا i ka fanga di ne ma لا ينبغي لأحد من بعدي fanga min ti daga mɔgɔ wɛrɛ ne yɛrɛ kɔ إنك i k'a dɔn Ala أنت الوهاب e de ye sɔnni masa ye فسخرنا له fasakharna ni Ala ye karabali kɛ له Nabilahi Sulemana ye الريح fiɲɛ na تجري fiɲɛ min bɛ boli بأمره ni Sulemana ka yamaru ye رخاء an lafiya la حيث أصاب yɔrɔ o yɔrɔ n'a y'o ɲini والشياطين n ye sɛtanɛw karaba ye كل بناء o mɔnsɔn bɛɛ lajɛlen
وخواث وخواز أني جتنونا مم دو جيجغرو وآخرين ونيدوري وخرباي شيطان نونونا مقرنين ولو سرلمبه في الأصفاد نينغا يولوكوي هذا عطاؤنا ني على كسوني نيده فمن فمنن بوكاديكه أو أمسك والما atuyere bolo بغير حساب nyingali tala ikelendado وإن له wa inna lahu indana abe sulaimani an bolo ya لزلفى la zulfa bunyani korotala وحسن مآب wa usna ma'abin ani segi yoro nyuma no ya alijine نعم ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه ala ko ne sulaimana la jarabi mamina aye muso do furu ubo de foka ko ye muso do de furu do ko balkisa de do aywa aye muso furu na yɛrɛ ni dungo ye ko muso in kun bɛ boli bato muso in kun ye boli bato la ye mɛ a bɛ nin kɛ masa solimani fɛ yen masa solimani yɛrɛ kun t'a kalama o kumana u b'a fɔ k'a ka masaya kun b'a ka bage de la ko n'a kun bɛ don ɲɛgɛn na a bɛ bagi in bɔ k'a di a muso dɔ bɛ n'a jɔ ɲɛgɛn da la quoi ou bien a ka jɔ muso dɔ a bɛ bagi bɔ ka d'o ma ka don ɲɛgɛn na n'a bɔra a bɛ bagi minɛ k'a don a bolo la a kisa ka ca et puis a si ni si tɛ kelen a surumani ye dɔrɔn ko a ka bagi ko masaya kun b'o la masaya ni kiraya tɛ kelen masaya ni nabiɲumanya tɛ kelen nabiɲumanya ka bon ka kɛ bagi la non kiraya ka bon ka kɛ bagi la non mais fɛn min kun b'a ka bagi la o kun y'a ka masaya ye voilà o kumana ko sitanɛ de y'a nɛgɛn walima k'i yɛlɛmɛ n b'a surunya k'i yɛlɛmɛ k'i kɛ a muso ye ka n'i jɔ ɲɛgɛnda la walima a ka jɔnmuso ye walima a ka jɔnkɛ ye nin bɛɛ b'a la nin bɛɛ bɛ kisa in kɔnɔ ɔ ko a y'a ka bagi bɔ ka d'o ma k'o yɔrɔ bɛɛ o y'i ja k'a fili ji la o y'a fili ji la min kɛ a ka masaya nɔrɔ tununa o kumana sitanɛ nan'i sigi a nɔ na ka kiiri jugu tigɛ daminɛ ko sulemana nana kɔngɔ y'a minɛ a y'a fɔ a muso ye ko a ye dumuni di yan olu ko n t'e dɔn u ye jɔn wele u y'a gɛn ka bɔ a bɛ kɔngɔ bɔnna na quoi a bɛ taga furu kɛ a bɛ yaala mɔgɔw fɛ yen ni min bɛ se ka ɲɛ a ma quoi ko a sera muso dɔ de ma a taara dama kasi la ko kɔngɔ y'ale tɔɔrɔ ko muso ye jɛgɛ den kelen d'a ma ko a taara o jɛgɛ de kɔnɔ fara ko a b'o tobi a taara sɔrɔ a ka bagi b'o jɛgɛ kɔnɔ o kumana a ka fanga seginna a cogo la a nan'i sigi a ka masaya chaise kan ko mɛ ala y'o k'a la de parce que a ye muso dɔ de furu ko muso in bɛ boli sɔn sulemana ka so mɛ sulemana t'a kalama a kuma ka ca quoi ni nin kisa in min ni min tɛ kelen ye min ni min tɛ kelen ye a bɛ se fɔ ko naani ma a si fɔcogo ni si ta tɛ kelen mais o t'an intéressé quoi o t'an intéressé an kɔni b'a dɔn a ka bagi tilala la a ka bagi seginna a ma a nan'i sigi a sigiyɔrɔ la na وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب o kumana an ye fɛn sigi a sigiyɔrɔ la min tɛ sulemana yɛrɛ ye o kumana summa anaba sulemana nana segin a kɔ a seginna ka na a ka masaya la quoi summa anaba bimana raja ila mulki a seginna ka na a ka masaya la nɔ na قال ربي a ko ne ma اغفر لي a yafa ma dɛ وهب لي ملكا i ka fanga di yan لا ينبغي لأحد من بعدي mɔgɔ si tɛ fanga min ɲɔgɔnna sɔrɔ إنك ala أنت الوهاب lajarabi de y'a sɔrɔ dɛ ko di lajarabi kɔfɛ a ye hɛrɛ sɔrɔ a fa dun lajarabi y'o sɔrɔ lajarabi kɔfɛ o kɛra khalifa ye fil ard o kumana ale yɛrɛ o kumana an k'a dɔn an kelen o kelen lajarabi kɔfɛ hɛrɛ bɛ yen lajarabi bɛɛ tɛ bereka da i kun lajarabi dɔ ye waati ka gɛlɛ i bolo
hali bi min di muso ma bi a te dɔ ka juru b'i la fana i yɛrɛ maloyalen don ni n'a ye ɲɔgɔn ye n bɛ maloya nin bɛɛ ye lajarabi ye inna ma'al usri yusra gɛlɛya kɔfɛ nɔgɔya bɛ yen dɛ mana nin jarabi in kɔfɛ ala ko cogo di a ko ala ma fanga di yan min ɲɔgɔnna ti di maa si ma ne kɔfɛ e de ye dili masa ye o ala ko n sɔnna n ye fiɲɛ karaba ye fiɲɛ bi boli n'a ka yamaru ye n'a ko an ka taa fiɲɛ bi taa n'a ko i jigin fiɲɛ bi jigin ruhan taacogo ɲuman na dɛ yarɔ minnu donna avion kɔnɔ ni waati dɔw bɛ se a bɛ se yɔrɔ dɔ la a bɛ pigi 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 kɛ a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn filɛ parce que a bɛɛ bolo a ka ko bannen ye nin avion b'o kɛ bɛɛ jabi tigɛ mais ruhan fiɲɛ bɛ taa n'ale pɛgɛ-pɛgɛli t'a la a bɛ taa hɛrɛ la fuu n'o kun bɛ sɔrɔ ne kun bɛ taa yɔrɔ bɛɛ o bɛ avion ɲɛ o bɛ avion ɲɛ mais a m'a fɔ ye ko ruhana ne m'a fɔ ye avion bi cun ka jigin de pigi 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 fo i ja bɛ tigɛ mais ala ko bi amrihi ruhan a bɛ taa n'a ye a ti kɛ tan a ti kɛ tan wala leyina sumaya b'a farikolo la fiɲɛ sumalen don wa fiɲɛ sumaya fana a ti dasa ko i b'a fɔ ko a ye birifini di yan la ruha haisu asaba a bɛ fɛ a ka se yɔrɔ yɔrɔ na an ye shetanaw fana karaba ye fɛn o fɛn n'o bɛ sojɔ kɛ an y'o bɛɛ karafa wa gawasi ani fɛn o fɛn bɛ don ji jukɔrɔ ka n'olu ni jama bɔ quoi so jɔtɔ olu bɛ don o la na o jinɛ kafiri dɔw bɛ yen minnu ye masa Sulemani sɔsɔ walima u ye dansako olu ferekelen don nɛgɛyɔrɔ la ala fɛ ala ko bɔn ne ka dili bi tan dɛ ne ka dili ye nin de ye famnun a di mɔgɔw ma n'a y'i ja walima a to i bolo i t'a dɔn a ye ɲininkali t'a la o ko mun y'a kɛ tan nɔ ne ala ka dili bi ten de ni y'a di ma n y'a di a di mɔgɔw ma n'a y'i ja a dɔw bil'i yɛrɛ bolokɔrɔ n'a y'i ja wa nin bɛɛ kɔfɛ Sulemana bolo ne ala fɛ yan a bisimilalen don dɛ hɛrɛ b'a ɲɛ yan kɔrɔta b'a ɲɛ yan wa segiyɔrɔ ɲuman b'a bolo yan n'o ye alijinɛ ye a bɛ jɔ ye